Des calpesliers, des calpesliers, des calpesliers, Mandenche, hey, on fera tapoin. Ah, tapoin, ne mado, ala ni jenchi gana, amakwe moptigain. Mandenche, ani mande muso, muru ni kramo, suma ni doso, au munu be manden kono, ana munu be manden koka, makele, kana, balaba. Sidan dentro, yiri jugu fre, tenen dentro, yiri jugu lado. Tijani blenga gurungo ble fabriki a danki se dande. Ka bela jelen fo amena na video ke. Bi amena kuma jumɛn kan alhamdulillahi rabbil alamina. 22 septembre la surasiw ye fini bila kana jango. Ya ni tɛ sanne sugu la dɛ. Ni tɛ sugu ta sanne ni tɛ américain ta ni tɛ tubabu ta. Ne ba maliba ta di a bɛn ala ni kira cɛ ni tɛ ali putin ta ye. Surasiw ye fini bila kana garabu k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka mali surasiw fo. Bila in terikɛ ye fini bila kana jan. Bon bi an bɛna video kɛ video bi video ye video fila ye. Video filanan o ka kalan o ka jugu o ka farin. O ye Tarawelelakaw ka video ye. Tarawelelakaw k'u sigi. Ne bala kote Tarawele nana cogo min bɛn'o fɔ bi ka ministre Abdoulaye Diop mena jansa n'o ye. Video fɔlɔfɔlɔ an filɛ nin mun kɛnɛ kan o video jumɛn o ye polisi dɔ ka video ye. Manden cɛ ni manden muso moru ni karamɔgɔw somaw ni donsow k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada bi alhamdulilahi rabbil alamina. Tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye san 10 kɛ ka ala deli n'i ye jinɛ ye don min na i b'a dɔn k'i ka duwawu ɲɛna. Alhamdulilahi ne mɛnna video dɔ kɛli la. Papa mami n'i y'ale tɔgɔ fɔ bandu ja bɛ tigɛ papa mami zon ja bɛ tigɛ papa mami furakisɛ feerelaw ja bɛ tigɛ papa mami dɔrɔgu feerelaw ja bɛ tigɛ papa mami kojugukɛlaw ja bɛ tigɛ papa mami ɲagaminikɛlaw ni gosilikɛlaw ale tɔgɔ o b'olu bɛɛ jatigɛ. Bi n bɛna video kɛ jɔn de kan n bɛna video kɛ papa mami Keita Tarawele musow den. Alhamdulilayi an mɛnna ni video in na kaba bɛ Faransi kuma sugu bɛɛ fɔra sa alhamdulilayi rabbil alamina. Papa i ye mun kɛ fɔlɔ o ye cɛya ye. I ye mun kɛ o ye cɛkisɛ cɛya ye. I ye mun kɛ papa mami o ye cɛkisɛ denya de ye. Papa mami anw mɛnna k'e ka cɛya fɔ wallahi. Bon fanga mun tile la n'i bɔra Mali kɔnɔ n'i kuma b'o kɔnɔ bɛɛ b'a kalama. Président masakɛ ani masakɛ den ni masakɛ den bɛ ɲɔgɔn na masakɛ mun kelen don ka ko bɛɛ labila den masakɛ mun den b'a sago kɛ masakɛ mun den nana ka masakɛ ka fanga tiɲɛ ni n'o bɛ ɲɔgɔn na n'i ma bɔ jamana kɔnɔ a b'i kɛ safagafuru ye. Papa mami i bɔra. O bɛɛ sɔrɔla mun de fɛ Burama Ture ko ala ka lakara sɔn sumaya ye. Turelakaw den Ɲarelakaw den Bozolakaw den Bamakɔkurakaw den. An ye video kɛ papa mami fanga mun n'o taara an kɛlen k'o fanga gɛn o y'a sɔrɔ i taara nanzara jamana ka bɛɛ ko tubabuw fɛn ka di tubabuw fɛn ka di. Mɔgɔ mun ye baara kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ ka jamu sɔrɔ foyi man d'o ye k'a faso bɔ o jamu kelen kɔnɔ. N'i ye miliyari sɔrɔ wali faso la n'i ye jɔyɔrɔ sɔrɔ wali faso la
n'i ye tɔgɔ sɔrɔ wali faso la fɛn ka di mɔgɔ faso de ka di n'a bɛɛ n'i kɛra waritigiba ye k'i to extérieur la mun de ka di i denmisɛnninama i bange dugu la i y'a faamu aw ka jamana na musokɔrɔba minnu bɛ yen n'olu y'i fitinin ye olu k'i ni wari ye fɛn man di k'o de bɔ i ni minnu kɔrɔbayara ɲɔgɔn fɛ olu k'i ni wari ye fɛn man di k'o de bɔ i fitinin b'i ba bolo ani musokɔrɔba min bɛnna ni i ba i y'a faamu n'i ba ye o fo dɔrɔn k'e ɲininkali kɛ dɔrɔn k'a fɔ k'o kuma ko hali i t'ale fɔ n'i ba b'a fɔ ko ko hali kunu i kun bɛ k'a ɲininkali kɛ o musokɔrɔba in k'i ni wari ye musokɔrɔba minnu y'aw fitinin ye k'aw jangɔmi yira yɔrɔ musokɔrɔba minnu y'aw fitinin ye i y'o faamuya wa k'aw ye boli la o musokɔrɔbaw olu k'i kɔrɔbayalen ni wari ye k'a dɔn wari b'e de kun olu k'a fɔ ko alihamudulilayi arabil alamina fo nin kun ka kɛ o musokɔrɔbaw ka f'olu ka sina k'a fɔ karisa de kɛra tan alihamudulilayi o dɔrɔn de ka di donc i mana fɛn o fɛn sɔrɔ n'i nana n'a y'i fɛ yen o de ka di diɲɛ kɔnɔ jamana mun ka di ni diɲɛ jamana bɛɛ ye o y'i fa jamana ye dugu mun ka di ni diɲɛ dugu bɛɛ ye o y'i fa dugu ye i y'a faamuya wa quartier mun ka di ni diɲɛ quartier bɛɛ ye o y'aw ka quartier ye so mun ka di ni diɲɛ so bɛɛ ye o y'i faso ye ok dɔnkili mun ka di ni dɔnkili bɛɛ ye o y'i i bɛ kan mun mɛn ye dɔnkili mun ka di ni dɔnkili bɛɛ ye o y'i yɛrɛ fasa ye papa mandi i sɔnna ka don faso kɔnɔ k'a dɔn n'e donna ko in tɛ ɲɛnabɔ ni e de ma don bagabaga t'o la ko in tɛ ɲɛnabɔ ni e de ma don bagabaga t'o o la mɔgɔ tɛ se ka e papa bagabaga Mali kɔnɔ ka da mun de kan parce que la de un c'est-à-dire ka wolo ka bange Bamakɔ ka kɔrɔbaya Bamakɔ ka polisiya kɛ Bamakɔ ka tɔgɔ sɔrɔ a la Bamakɔ ka don a la Bamakɔ foyi tɛ se ka diya o tigi ye ka Bamakɔ bɔ papa mami Bamakɔ ka den tɛ yɔrɔ si fɛ ka tɛ Bamakɔ kan Bamakɔ ka den man ca an ye kodɔn Bamakɔ n'an ye Bamakɔ ka den o tɛ kelen n bangera Bamakɔ ani n ye Bamakɔ ka den o tɛ kelen ye an nana wa an yɛrɛ bangera Bamakɔ n'an ye Bamakɔ ka den o tɛ kelen quartier naani bɛ yen n'i fa tɛ bɔ o quartier naani na i fa faso t'o quartier naani na i ba faso tɛ nin quartier duuru la ne Bala ko tɛ i tɛ Bamakɔ ka ye ok i faso tɛ Misira i ba so tɛ Misira i faso tɛ Mɛnɛkura i ba so tɛ Mɛnɛkura i faso tɛ Bagadaji i ba so tɛ Bagadaji i faso tɛ Ɲarela i ba so tɛ Ɲarela i faso tɛ Bozola i ba so tɛ Bozola i faso tɛ Bamakɔkura Bolibana i ba so tɛ Bamakɔkura Bolibana i tɛ Bamakɔ ka ye a kana digi mɔgɔw la koyi i t'a ye koyi donc Bamakɔ ka den Bamakɔ ka den mana se ka kalan kɛ Bamakɔ ka tila ka kɛ policier Bamakɔ ka bɛɛ b'a fɔ ko alihamudulilayi arabili alamina papa mami Bamakɔ ye daba 5 de ye n bɛna Bamakɔ daba 5 f'i ɲɛna Bamakɔ fɔlɔ Bamakɔ ye Arahida de Arahida assemblée da i y'a faamuya n'o bɛ fɔ ko misiriba parce que assemblée jɔra a ma mɛn Arahida misiriba da daba 4 dibi dani voxuda posuba da Bamakɔ daba bana ne Bala ko ten Bamakɔ bana pewu o de ye Bamakɔ daba 6 ye mais 5 de don i y'a fɔ n'a y'i ja i tɛ voxuda fara kan i b'a fɔ posuba da mais n'a y'i yɛrɛ ja i bɛ voxuda fara kan Bamakɔ ye nin daba 5 de ye cɛ bɛɛ de bɛ Bamakɔ dɔn sinon Bamakɔ Arahida misiriba da daba 4 dibi dani posuba da Bamakɔ da bana ok n'i y'o kɛ o ye Bamakɔ da banni alhamdulilayi arabili alamina papa mami dɔ donna polisiya la a ma ɲini ka polisiya dɔ donna polisiya la a ma polisiya kanu dɔ donna polisiya la Mali yɛrɛ kɔnɔ c'est-à-dire jamana tɛ basigi ni polisi ɲuman mana jamana tɛ basigi ni polisiw ma tɔgɔ sɔrɔ jamana tɛ basigi ni polisiw ma bonya jamana tɛ basigi ni polisiw ma karama jamana tɛ basigi sɔrdasiw bɛ farinya armement sugu bɛɛ bɛ na sɔrdasiw bɛ farinya bɔn bɛ na u bɛ tɔgɔ sɔrɔ mais en tant que polisiya ma sigi sen kelen kan jamana tɛ basigi papa mami ne donna faso kɔnɔ k'e wele ka taa tribunal la ka taa jugement kɛ k'e papa mami acquitté
on ne b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamina on ne kan ka waso on ne kan ka wasa on minnu y'a vidéo sigi kelen tɛ fila tɛ saba tɛ faso mago bɛ a den ɲɛnamaw na faso mago bɛ papa mami na faso mago bɛ den sɛbɛw la faso mago bɛ papa mami na e yɛrɛ k'a dɔn ka nin kɔlɔlɔw bɛɛ ye ka tila k'i ka avion ta ka taa don Bamako papa mami ka taa i ka minɛ o jugement ka kɛ e papa mami ka bila ka tila k'a ye tuguni bilali ma ne balaba fa ko papa mami mina baara daminɛ alhamdulilahi rabbil alamina ka transition fo ka Assimi fo ka transition fo ka tila ka Mali polisiw ka syndicats alhamdulilahi rabbil alamina k'aw fo a kan ka kɛ dɛ a kan ka kɛ papa mami n'a ka kan hey la ilaha illallah hey mɔgɔw tɛ kelen ye koyi bilahi talahi mɔgɔw tɛ kelen ye y'o faamuya wa n'a fɔra ko mɔgɔw tɛ kelen ye parce que hali i sadon n'a ni tɔgɔtigi sadon bɛnna bilahi i bɛ perdre i ka saya la parce que mɔgɔw b'u sigi ka communiquer lamɛn ni tɔgɔtigi ta fɔra dɔrɔn mɔgɔw bɛ wuli ka taa y'a fɔ ni sadon bɛnna tɔgɔtigi ka saya ma i bɛ perdre i ka saya la a bɛ fɔ de ko dɔ fana sara yan fɛ ko dɔ fana banna yan fɛ papa mami i bɛ cɛ jɔ 300 u bɛ bala dɔn mais cɛ mun bɛ bala dɔn ni e papa mami ye ne yɛrɛ t'a dɔn parce que depuis anw ka dɔgɔn y'o faamuya wa an tɛ nin bɔ e papa mami cɛ mun yalala k'i ɲini cɛ mun yalala k'i dɔn cɛ mun i n'a yalala i ka denmisɛnnin ne balaba don ka bala fasa da depuis n fitinin n sigilen bɛ yen depuis n t'a dɔn n bɛ dɛrɛmɛ sɔrɔ n bɛ kolonifili la ka kɔrɔbɔ ka kuma dɔ fɔ n k'a sɔrɔ koloni na jelimuso ka kule mɔgɔ fɔlɔ min ye sanu bɔ k'a d'a ma ne fasa la mɔgɔ min ye sanu di ne bala fasa la ne e papa mami don fo ne ko n k'o bɛ taa joli la cɛ n ko ala tun t'o di ne yɛrɛ ma papa mami ko parce que dɔ ye n fasa la n fitinin alhamdulilayi papa mami yanni sow ka girin sow kulonkɛra papa mami ne bala ko ten y'a faamu wa Colombo ni Colombo bɛ Mali la ka kɛ policier ni Colombo bɛ Mali la i y'a faamu wa Baraji ici commissaire Baraji don ni Colombo bɛ mais ni Deriki bɛ e papa mami don ni Deriki b'a la e papa mami don Mali bɛɛ sɔnna o ma ni Deriki bɛ yen i y'a fɔ policiers la papa mami don Mali bɛɛ sɔnna o ma i y'o faamuya wa 24 heures chrono Jack Bauer n'a bɛ Mali policiers la papa mami cɛ si tɛ se k'i bɔ a kɔnɔ a kana digi tɔw la dɛ ni mun ta bɛ don min na o ta bɛ fɔ. Sinon, inspecteur Koniba be on, inspecteur Koniba be kɔɲɔso la policiers ka kɔɲɔso ka di dɛ policiers kɔɲɔso division ko te kɔtigɛ ne policiers ka kɔɲɔso a bɛn ala ni kira cɛ fɛn o fɛn de bɛ yen i y'a faamuya wa ko mɔgɔw b'a kɛ forodu la o bɛɛ bɛ sɔrɔ policiers ka kɔɲɔso la koyi a bɛn ala ni kira cɛ n'i bɛ cigarette min a 10 000 bɛ sɔrɔ yen nɔ i y'a fɔ Koniba depuis i taara kɔɲɔ la ne yɛrɛ ka Mali 10 000 banna cɛ Koniba cɛ seri mun ka di ni seri bɛɛ ye kɔɲɔso seri de cɛ Koniba cɛ la ilaha illallah Koniba cɛ kɔɲɔso seri ko in bɛ cogo di de 120 kana taa niyɔrɔ seri min kɔɲɔso la de i y'a faamu ou bien Koniba ayi a banna pewu an ye poste bɛɛ to Bedi bolo ka taa kɔɲɔ la yen nɔ ala diboli Bedi la ilaha illallah a banna pewu alhamdulilahi rabbil alamina ka Koniba fo ka kɔɲɔmuso fo ala ka furu kɛ furu tutu ala k'aw ni kɔɲɔ ala k'aw ni furu boloma ala k'aw ni furu boloma fama ka seni bolo bɔ a la y'o faamu policiers la cɛ est ce que policier muso kelentigi bɛ n'i ye policier muso kelentigi ye dɔrɔn a ka wari ma caya fɔlɔ mais bon policier a yɛlɛla ne terikɛ bila ɲɔgɔn na Koniba da sɔgɔ i danni ko papa mami mun tɔgɔ mana fɔ fɔlɔ popomani caman bɔra popomaniya la ko papa mami nana dɔrɔn caman bɔra popomaniya la ko popomaniya la ko papa mami nana gosilikɛla caman taara ka t'i yɛrɛ di ko papa mami nana mɔgɔw jɔrɔla kojugukɛlaw jɔrɔla bandiw jɔrɔla zonw jɔrɔla i y'o fɔ ko parce que ko papa mami donna Mali kɔnɔ wa u taara sarakatiw bɔ la ilaha illallah ka zon ka taa sarakati bɔ policier kungo la i t'a dɔn o tɛ ɲuman ye ko ala kana to papa ka bɔ kaso la papa bɔra koyi a bɔra a kɛnɛyara alhamdulilahi rabbil alamina ka Mali policier bɛɛ lajɛlen fo
ka tila ka sapeur pompier fo wa i b'a dɔn dɛ kɔri bɛɛ la muso minnu cɛ ka ɲi n'a bɛɛ o ye sapeur i bɛ mali baarayɔrɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sapeurs de cɛ ka ɲi ne kɔni m'a dɔn sapeurs ka recrutement in bɛ ka kɛ misiw ka recrutement don wa ne m'a dɔn sapeur pompier ninnu cɛ ka ɲi dɛ ja Asimi ye fura sɔrɔ tasuma na ja tasuma bɛ maloya muso cɛ ɲuman ma o de kama u ye mali sapeur bɛɛ kɛ cɛ ɲumanin ye o de kama musow bɛ tobili kɛ a t'u jeni ja tasuma yelen flam bɛ maloya muso cɛ ɲumanin ma cɛ Asimu cɛ miyanka kɛ cɛ i m'o fɔ an ɲɛna dɛ sapeur pompier k'u bɛɛ lajɛlen fo ka ozofrɛw fo ne yɛrɛ ka kɔɲɔmuso bɛ ozofrɛ la a bɛnna ala ni kira cɛ nka kɔɲɔmuso bɛ ozofrɛ la dɛ rose ozofrɛw yɔrɔ a tɛ kabala ko ma n ka rose b'aw cɛla yen dɛ n ka falenba de ye a bɛnna ala la ilaha donso a y'aw cogo dɔn dɛ a tɛ tila ka marifa ci la n muso bɛ yen dɛ i y'a fɔ kɔɲɔmuso bɛ ozofrɛ la aw dun ayiwa a k'aw cogo dɔn dɛ ayiwa a dan sɔgɔ papa Mambi alhamdulilayi rabili alamina papa Mambi n'o sera ka na ni maninkaw sera ka na maninkaw den sera ka na musokɔrɔba ɲuman den nana alhamdulilayi rabili alamina ala Ayise Traoré den Ayise Traoré den la ilaha illallah Ayise an b'i fo ka Ayise fo ka tila ka segin ka Ayise fo alhamdulilayi bilayi talayi ne bala ko tentɔ n'i y'a mɛn ko bandiya juguyara Bamakɔ dɔrɔn kana taa yɔrɔ si commune den don n'i y'a mɛn ko zonya juguyara Bamakɔ commune den don n'i y'a mɛn k'a fɔ ko yuruguyurugu juguyara Bamakɔ commune den don n'i ye Bamakɔ kɔ net ye ka Bamakɔ bandi n'i bɛ fɛ k'u kɛ net ye i bɛ commune den kɛ net ye n'i bɛ fɛ ka Bamakɔ ka tilen bilayi n kalela ala la n'i ye commune den tilen Bamakɔ bɛɛ bɛ tilen. Commissaire fɔlɔ min ye tɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ Mali commissaire bɛɛ kan o de tun bɛ wele ko commissaire Sila a yɛrɛ b'a fɔ a yɛrɛ ma ko Zanpata i y'a faamu ni jeliw ye cɛw ta a b'a fɔ ko non k'u ka bandiw yira k'ale bɛ cɛw tɛgɛ de k'u k'u ye Zanpata commissaire Sila Zanpata ale de ko ten ale de ye troisième commissaire fɔlɔ ye ale de fɔlɔ ko ten ko Bamakɔ ye commune fila dɔrɔn de commune ni commune den i b'a dɔn ko Bamakɔ tun y'o dɔrɔn de i y'a faamuya wa ale de ko ten ko n'i ye Bamakɔ n'i bɛ fɛ ka Bamakɔ minɛ k'a b'a f'u ɲɛna ka bila ko polisiw ko n'a ma fɔ polisi ma ninjuguden k'i tɛ k'i ka baara kɛ n'a ma fɔ polisi ma ko kafiriden k'i tɛ k'i ka baara kɛ n'a ma fɔ gendarmekɛ ma i y'a faamuya ko sitanɛ i tɛ k'i ka baara kɛ n'a ma fɔ douanier ma ko i bilisa k'i tɛ k'i ka baara kɛ ale de y'o fɔ i y'o faamuya wa Assimi Goïta i y'a faamuya n'aw bɛ fɛ Bamakɔ ka tilen diɲɛ ma daminɛ bi dɛ an ɲɛ b'an fa ninnu ni tɔntɔn ninnu na an ɲɛ b'a la u ɲɔgɔn tulo gɛlɛn a caman ɲɔgɔn tulo gɛlɛn den kun tɛ Bamakɔ olu kun ja ka gɛlɛn ni sisan bandiw ye u y'a essayer k'u bɛ Musa Tarawele koro k'u bɛ Musa Tarawele bɔ a taabolo ma Musa Tarawele ko si de bɛ baara kɛ i y'a faamuya a ko bana o bana n'a bɔra jamana kɔnɔ a fura bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ i m'a faamuya o de la u ko bon ko ka dɔ bila ko comme fa bɛ Bamakɔkaw la ko ka dɔ bila Bamakɔ ɲɛmɔgɔya la ko ŋaɲaŋaɲa bɛ mun na o de la u ye Cɔgɔrɔ Bagayogo wele i y'a faamuya k'a kɛ Bamakɔ gouverneur ye Cɔgɔrɔ Bagayogo mɔgɔ fɔlɔ minnu kafalen don ni Mali bɛɛ ye i y'a faamuya ekɔlidenw a ye ekɔlidenw wele i y'a faamuya AM k'u ka na u ka ci bila Mali AM bɛɛ ma u ka na i y'a faamuya u ka réunion dɔ kɛ u ye ci bila u bɛɛ ma u nan'u jɔ tuma min na u donna classe kɔnɔ i y'a faamuya u ye fenêtres datugu i y'o faamuya ka datugu a taara ka taa mɔgɔ dessin tableau la i y'o faamuya k'u k'a lajɛ ka ekɔliden dessin tableau la k'u k'a lajɛ k'u tɛgɛ da u tulo la a taara i jɔ i y'a faamuya fo kɔfɛ ka marifa i y'a faamuya a ye bali saba bila dessin kunkolo la ka bali saba bila dessin kɛrɛ la ka n'i jɔ a ɲɛfɛ k'aw y'a faamuya u ko awɔ a ko bon mugu ni kisɛ de y'an sigi n'aw m'aw ka molobaliya kun ta ka bɔ an kan an b'aw fa ko est-ce que c'est clair u ko wayi a ko ale k'a banna réunion banna o kɛra grève fɔlɔ bannen Cɔgɔrɔ Bagayogo ne bala ko ten Cɔgɔrɔ Bagayogo n'i ko fa b'i la ŋanaŋana de b'ale la a y'o k'u la donc a don ni bi cɛ fo ka taa fɔ Musa Tarawele yɛrɛ nana ka na Cɔgɔrɔ ninnu bɔ a la de ekɔlidenw ja gɛlɛyara an ye ale yɛrɛ ɲɛ
parce que ni duntulu bana gɛrɛbɛ kɛ muntulu la cogoro baga y'o kɛ i y'o faamuya wa donc dugudenw i y'a faamuya fo dɔ de ka bila fa ŋaɲaŋaɲa bɛ mun na papa mami denmisɛnnin bɛɛ y'a tɔgɔ mɛn minnu ye bandiw ye bi bi in na denmisɛnninw de don koyi denmisɛnninw bɛɛ y'a tɔgɔ mɛn denmisɛnninw bɛɛ b'a dɔn faso mago bɛ papa mami na mali mago bɛ papa mami na bamakɔ mago bɛ papa mami na bilahi talahi n kalela ala la papa mami n'a bɛ bamakɔ an b'a daminɛ i y'a fɔ murubabugukaw bɛ papa mami kibaruya mɛn n'a bɛ murubabugukaw b'a kibaruya mɛn titibugukaw b'a kibaruya mɛn i y'a faamuya wa bukasɔnbugukaw b'a kibaruya mɛn ok bukasɔnbugukaw b'a kibaruya mɛn i y'a faamuya wa kunatebugukaw b'a kibaruya mɛn jelibugukaw b'a kibaruya mɛn korofinakaw b'a kibaruya mɛn sutubakaw olu bɛ papa mami olu b'a kibaruya mɛn i y'o faamuya wa dumazana b'a kibaruya mɛn fajigila b'a kibaruya mɛn korofina o b'a kibaruya mɛn bangɔni b'a kibaruya mɛn hippodrome o b'a kibaruya mɛn misira b'a kibaruya mɛn zoni b'a kibaruya mɛn buguba o b'a kibaruya mɛn babiyabugu olu b'a kibaruya mɛn i y'o faamuya wa musabugukaw olu b'a kibaruya mɛn sutubakaw b'a kibaruya mɛn zonikaw b'a kibaruya mɛn ɲarelakaw b'a kibaruya mɛn bozolakaw b'a kibaruya mɛn bagadajikaw b'a dɔn ko papa mami k'a be ok bamakɔkurakaw olu b'a kibaruya mɛn tomukɔrɔbugukaw b'a kibaruya mɛn bɛɛ b'i tugu de mɛn nɛkurakaw b'a mɛn tomukɔrɔbugukaw olu b'a kibaruya mɛn bajalan b'a mɛn lafiyabugu b'a mɛn amdalayi olu b'a kibaruya mɛn ok jukɔrɔnikaw b'a kibaruya mɛn senukaw b'a kibaruya mɛn ok bago jukɔrɔnikaw b'a kibaruya mɛn kalaban b'a mɛn ni kalaban y'a mɛn ka dɔn ko papa mami bɛ yen ni kalabankaw y'a kibaruya mɛn jakoya sabalibugukaw b'a kibaruya mɛn torokɔrɔbugukaw olu b'a kibaruya mɛn dadabugukaw olu b'a kibaruya mɛn falajɛkaw olu b'a kibaruya mɛn badalabugukaw olu b'a kibaruya mɛn i y'o faamuya wa ok gɔlifu mɔgɔw jakoya olu n'a kibaruya mɛn n'olu bɛɛ y'a kibaruya mɛn a bɛ dɔn ko cɛ dɔ nana dugu kɔnɔ koyi ok kalabankɔrɔ ni kalabankɔrɔ olu b'a kibaruya mɛn heyi a ye nin cɛ in wele a ye nin cɛ in ta baara la mɔgɔ ka den man ca ok papa mami i b'a dɔn cɛw tɛ kelen ye an mago de b'a la faso mago de b'a la parce que an mago b'an denw de ka siniɲɛsigi la polisiw bɛɛ ka fo ka Adama Traoré fo le directeur général de la police nationale depuis a nana syndicats b'u k'u ka baara kɛ tranquille i y'o faamuya ne ye ɲɛmɔgɔ ye mais ne ye polisiw de ɲɛmɔgɔ ye wa ne bɛ polisiw de dɛmɛ wa ne ni polisiw de ka di Traoré cɛ Traoré sa bilahi ka polisiw fo ka tila k'u ka porte-parole fo porte-parole minnu n'o ye polisiw ka syndicat ye ne y'u salon na sini ne ye syndicat dɔ ye k'i sigi polisiw ka syndicat ko papa mami ka na ko faso mako bɛ papa mami na k'u bɛ papa mami kɔ o syndicat kelen polisiw ka ɲɛmɔgɔ minɛlen i y'o faamuya wa ka taa kasobonba la n y'o syndicat kelen ye tuguni a bɔra k'a fɔ k'u ka ɲɛmɔgɔ de don k'u t'a labila mon frère a ye polisiw ka ɲɛmɔgɔ a ye polisiw ka syndicat ka porte-parole fo bilahi n terikɛ aw ye hɔrɔnden ye aw ja ka gɛlɛn a ye hɔrɔnden ye bilahi ka wolo kɛlɛ kɔrɔ ka mɔ kɛlɛ kɔrɔ ka sa ka sɔrɔ i ma kɛlɛ kan fɔ i kɛra kɛlɛ kɔrɔ ɲamɔgɔden ye polisiw ka syndicat aw ka parole wolola kɛlɛ kɔrɔ ka kɔrɔbaya kɛlɛ kɔrɔ wa u ye kɛlɛ kan fɔ wa u ma kɛ kɛlɛ kɔrɔ ɲamɔgɔden ye aw bɛ fo polisiw bilahi aw bɛ fo ne bala bɛɛ ko ne ni sɔrɔsiw de ka di c'est vrai mais ne ye polisi de ne t'o dugu jɛ mɔgɔ si la an ka jɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma polisiw ka fo sɔrɔsiw ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ alhamdulilayi sɔrɔsiw polisiw i b'a dɔn ko anw yɛrɛ ye ko dɔn ko polisiw démilitarisé la anw tun t'o dɔn i y'a faamu parce que ni polisiw kɛlen don sɔrɔdasiw ye la kabako don dɛ bon k'o problème fana ko mɔgɔ tɛ commissaire ta yɔrɔ dɔn n'u tɛna dun a bɛ ɲɛnabɔ koyi u ka to militaire na solution ka ɲini commissaire ta in na koyi dugu baden bɛ polisiw militarisé o tuma ne tun bɛ ɲininkali kɛ Mali la fɔlɔ o tuma na Musa Traoré ninnu tile la polisiw tun ma démilitarisé o commissaire tun tɛ yan commissaire tun bɛ yen donc ni commissaire bɛ yen bi in na n'aw ja u ka commissaire ne kɔni t'a dɔn aw bɛ mun kɛ mais a kɔni ko in ka ɲi mais solution ka sɔrɔ a la solution bɛ fɛn bɛɛ la koyi papa mami faso kunkɔrɔta den an b'i kɔ papa mami an b'i fɛ papa mami an b'i kɔ an b'i dɛmɛ faso an b'a kɔ an bɛ faso dɛmɛ anw ta ye faso ko de ye
ka mianga ke yɛrɛ fo Asim Goïta la ilaha illallah ki Goïta papa mami alhamdulillah rabbil alamin Bamako ka den fɛn o fɛn n'a bɛ san 30 la o Bamako ka den bɛɛ bi tugu sinon bɛɛ delila ka papa mami tɔgɔ mɛn bɛɛ delila k'a ka baara dɔ nafa ye bɛɛ delila k'a ka baara dɔ résultat ye ne bala ko ten drogue a bɛ feere Bamako yɔrɔ min na cɛ si bɔ papa mami ale ni Baraji commissaire Baraji de tun bɛ si sugu kɔnɔ Baraji ne bala ko ten cɛ o cɛ ni Ala y'i da k'i tɛ sunɔgɔ su fɛ bilahi taala i tun bɛ sunɔgɔ ni Baraji i ni Baraji de bɛ patrouille kɛ fo 6 heures du matin i bɛ t'i da 8 heures i bɛna sɔrɔ Baraji sigilen b'a ka bureau kɔnɔ bara kanu hey ni mun ye mun kɛ o ka fɔ sa i y'o faamuya wa ni mun ye mun kɛ o ka fɔ sinon n ko fɔlɔ ka bi musomanninw kan o tun bɛ sanga la k'a tɛ dabila n ko muso kelen dɔrɔn wulila polisiw la k'a dabila jɔnni wulila Amikan bilahi a y'i kale Amikan delila k'i kale Amikan ko mɔgɔ min ye ko nin ko kelen kɔni ko nin bɛ ban pewu cɛ o cɛ y'a kɔrɔbɔ Amikan y'a bɛɛ fara wo kɔnɔ k'a ko ban pewu Amikan kanu de an b'o fo o la ne de ye Bala ye alhamdulillah rabbil alamin ka gendarmew fo ka soldasiw fo ka ozofɛrɛw fo ka polisiw fo k'an ka mɔgɔw fo sapeur pompier la tasuma fagala m'an bolo hali ni ji tɛ an ka sapeur pompier musow tellement ko cɛ n'u nan'u jɔ dɔrɔn tasuma bɛ to ka sa ja tasuma fura ye muso ɲuman ye la Mali kɔrɔ bɛɛ la pompier de ye cɛ ye bon pompier ka recrutement ko in cɛ an bɛna audit kɛ k'o kɛcogo in lajɛ parce que an tɛ ka foyi faamuya one love à vous tous merci ni ko papa mami ka retour au Mali papa mami ka retour police la o y'a faamuya o delili nin a bɛɛ ka fara an kan bɛɛ a ka gɛlɛn ne k'a fɔ k'a ye vidéo partager n b'a ɲini aw fɛ bɛɛ ka nin vidéo partager vraiment papa mami ala ka to a ka segin ka na baara kɛ tribunal kɔni na a acquittera tribunal la yira la ko foyi t'a kan k'a bɛɛ dara la k'a si tɛ tiɲɛ ye mais sisan a bɛ fɛ ka baara de kɛ an bɛɛ k'a dɛmɛ u k'a ta a k'a ka baara kɛ one love à vous tous bandiya bɔra ba kɔ la ka bi a bɛɛ n'Ala ni kira cɛ la ilaha illallah one love à vous tous kana balaba sitan den turu yirijugu feere tɛnɛn den turu yirijugu la dɔn cani bilen ka gurungu bilen fara biriki a dankisɛ dan kumakisɛ kumaba den one love à vous tous dabiridabrinin.com mɔgɔ t'a dabiri an da la 3W papa mami ka baara daminɛ bandiw b'a cɛ kɔ kari la a dankisɛ danden donc an bɛ mun den qualité sugu ye ne ko a kan bɛ jɔn de ma mun den qualité sugu ye mun den qualité sugu ye den qualité sugu ye mun den qualité sugu ye k'e jɔn den qualité sugu ye den qualité sugu ye ale de don mun den qualité sugu ye ka waliden furu ka taa k'o lebuli ye mun den qualité sugu ye kuma tɛ se ka kɛ fɛ e bolo ye jɔn ye mun den qualité sugu ye y'a fɔ muso furu ka ban o kuma tɛ ban mɔgɔw kunna mun den qualité sugu ye buranakaw tɛ sutura mun den qualité sugu ye kelen de taara arabu dugu la mun den qualité sugu ye ka demi ka vie bɛɛ jɛnsɛn mun den qualité sugu ye ka na ni muso kamalen ko ye mun den qualité sugu ye i t'i da de ka bɔ an kunna dɛ mun den qualité sugu ye sans victoire den Nambɔden den dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko nambɔnden walayi diɲɛ denwolo da ye nambɔnden wari tɛ cɛkɔrɔba kun wa a tɛ nan bɔ ni wari bɛ cɛkɔrɔba kun dɛ nambɔnden cɛ ala kana fɔ n'a fɔra i den ma nambɔnden nin da o ye wari tɛ cɛkɔrɔba kun wa a tɛ nan bɔ ni wari bɛ cɛkɔrɔba kun dɛ ni wari tɛ cɛkɔrɔba kun don min na dimanche cɛkɔrɔba terikɛ dɔ a y'i den ka taa juru ta o fɛ ka na wari di musokɔrɔba ma 10 heures wagati parce que a bɛ retard la musokɔrɔba y'i débrouiller ka taa sugu la ka na ka kini tobi kini mɔ kuma sera a ye kini bɔ k'a bɛ na nan bɔ dɛ i y'o faamuya wa nan bɔnden bɛ na ka na nan bɔn o wagati de a bɛ nan bɛɛ bɔn
Kini bien sigilen no nan be duguma kini bien ti se ka dun nan ti se ka ca be fo de ma ko nan bondi ala kana mɔgɔ burana ka kɛ nan bondi parce que a b'i fa ka nan bɔ a b'a fa ka nan bɔ k'a ba ka nan bɔ k'a buranakaw ka nan bɔ o de ye nan bondi denjugudenya da ye nan bondi e mun nan bondi sugu ye buranakaw tɛ sutura e yɛrɛ tɛ sutura e mun nan bondi i bɛ mɔgɔ bagabaga mun bɛ siran ɲɛ e mun nan bondi sugu ye one love à vous tous. Ala ka bɛɛ kisi nan bɔndenya ma ala ka bɛɛ buranakaw kisi nan bɔndenya ma one love à vous tous.